ne ala yalla tige ka bi soro abi soro de ibaye kalandelo ote mo galla kale de ne balma galo de la ka kuma ko université la France examen manana kuma be premier la o ya gusha na livre dala ta foyi ako hal na livre dala na ko ka be kalanga nyeji de be bo et puis ngolo dimi de ba na ma livre da to ba be kena fo fa ka wula c'est pour que kaka kalanjo akana segata klayama karamo yere dama ba goshi nyon ko kanyon semne almamiya la ite sega wuli ibe sindibim layla akone ibe sigide senu be funu tantaba hal ni ko ibe wuli figa fendo le ne ka wuli ibe yere ni imagine almamiya ko ina na almamiya ko wala yana ngaro jaya fendo ma do be wulu na faka bu ko sobe parce que ni ni fen non fo do be sra wala ma sra inshallah sira dama do be mo mana lajra be ni fen no yi problem jawoja ijija ikashuddu klama kata 3h kata bla fajri ni wati nunke itiri uli ikasiri alako ya ayyuha allazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah in allaha ma'as-sabirin min nunum fa abaw jija video tigir no kana tigere amba deli ala re kama o kana tigere kafando bla kafando toy akanake abaw jija be fo chogomi nafa kama mo fen fe bena re nafa ni ne aw be braje soro ne be braje soro alakra sallallahu alaihi wasallam akumbe hina ni mantoina koko kagere ni mantoinga okumbato alako yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama ma medu ma hinula mimbe sanfa be hinula problem manake problem nasu ya kera dabali wa kera gele wa kera demuyo alako ya ayyuhal ladzina amanu ista'inu bis sabri والصلاة إن الله مع الصابرين أو مؤمن لمن يرى نجل يباوك أيو يرد من السبلي أن السلي ألا بفراس سبلي كبغوك فكرة صلى الله عليه وسلم عليكم بقيام الليل فإنه دأب الصالحين من قبلكم أيو تسري أي أو باردك شوف سلي ألا كجون يمان فنفتمنا ولو جودو ولو كتابلو كرولو أكن أبلا أقول صحابة كما عبد الله بن عمر أقول يا عبد الله لا تكون مثل فلان أقول عبد الله أقول كان كرسان وين كان يقوم الليل فترك قيام الليل كان كرسان وين شوف سلك أنا نابلا شوف سلك يتابعه نشوف سلك براي سلامتي يبلو داي سلامتي بوك ما به يسكون دمائرة alakra ko sallallahu alaihi wasallam atila domani mi kumama ako ittaqun nar wala bishiq tamra ayaw yere koloshi jahannam tasmala hal nakara tamro farakili tamro yere tere ka tefre ako man lam yajid fa bi kalimatin tayyiba nima mi musro aka kumanma fo no bore duwa ke ka chaya gele ya bawo amana ke geleya na sugu ya dabali wa fen amana ka fen ve la ilaha illa allah al-azim al-halim la ilaha illa allah rabbul arsh al-azim la ilaha illa allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim ben foka chaya silikono silikofe zikru minno manga boyda أستغفر الله وأتوب إليه ولا حول ولا قوة إلا بالله نبجي كدل ما يأبي الله كدل نقول سلي سرقتي دو
ninnu saba kana kɔ tigɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min lajarabilen don dabali nasugu o nasugu surtout mɔgɔ min ni lajarabilen ni siri ye wali sinamusow bɛ min kɛ ɲɔgɔn na k'i cɛ kɔ dɔ i ma nin fura in fura 7 an bɛ n'o de fɔ a fɔlɔfɔlɔ surukun tɔmɔnɔ lili jara kɔfara manden sunsun bolo lemuru kumunin bolo ngunjɛ bolo o ye joli 5 ŋaɲaka bolo ani jatigi fagayiri bolo i bɛ nin 7 fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ kɛ daga kɔnɔ k'a tobi tutala tata i b'a tobi i b'i kɔ a la sɔgɔma siɲɛ 1 wula fɛ siɲɛ 1 i b'a min n'i kɔ a la ka n'i fari jɔsi ni sɛribɛti i b'a to i farikolo ka ja n'a ye walasa farikolo ka nafa sɔrɔ min afdali ma jarrabtu nin fura in a bɛ fara fura ɲɛnamaw ka fura min ni ne yɛrɛ ye min teste mɔgɔ caman na ni a témoignage ni tɛ se ka hakɛ yɛrɛ fɔ n m'a di mɔgɔ ma nin ko ninnu na k'a tigilamɔgɔ nan'i jɔ ma k'a m'a fɔ ko alhamdulillah nafa ka bon n'o bɔra yen infection fura infection ka ca mɔgɔw la kosɛbɛ naam i bɛ takibulu tɔgɔ de ko takibulu i b'a ɲini k'a wuli ka to k'a min infection cɛ ni muso fan fɛ pour que a ka furakɛ ni kelen y'a kɛ k'a sɔrɔ kelen t'a kɛ a tɛ nafa kɛ c'est fɛn min don n'a bɛ cɛ la a bɛ muso la n'a bɛ muso la a bɛ cɛ la bon lasiya ma musolaka minnu wali cɛlaka minnu n'u bɛ sɛgɛn kuma dɔw la fo dɔw worokɔrɔla bɛ bɔsi a wuli i k'a kɛ tasaba kɔnɔ wali bɛɲɔraba kɔnɔ a ji ka kalan dɔɔni i k'i sigi a kɔnɔ i b'i sigi a kɔnɔ 15 minutes ɲɔgɔn na ani ka fara mini kan n'ala ka diɲɛ ye i bɛ lafiya ala k'an bɛɛ sababu ma o la شيخ الإسلام أقوى غير ذلك أقوى إما في فاحشة كجلب من يطلب منه الفاحشة كجنة لبارا بوكي كبارا جوكي إنا فوسيسا دوكا فوكم مغوبة نيم مسوينا بفة نيم مسوي أيكما جوكو فوما ولا عينك بفة كشينا كمسول كربا كالانا kani ɲini shetaniw b'a kɛ u bɛ taa muso ta ka na n'a ye u bɛ se ka nin kɛ ni ala ka jɛn n'a sɔnna n'a ye naam a ko فهذا قد استعان بهم على الإثم والعدوان ننتقل الموضوع أي جنة بلا كتاب مغم من تكنا كجنة كناي أي دمني جنة فني على كتان الدان سبوي ثم إن استعان بهم على الكفر فهو كافر أكون ناي دمني جنة في كافر يا بارلا أتقل مغفني كافري ناي دمني نوفي على المعاصي على كتولا أتقل مغبك على كتاب والماكا كفاسي والماكا جرمون كبغاي منت فاسي أقوى إن لم يكن تام العلم بالشريعة ناكر ما مينات شريعة دونين تابلو فاستعان بهم فيما يظن أنه من الكرامات عليه الدميني جنو في أكرا عليه كليكو نقب نيما كودو إنا فما من بالدميني في هجيلا ولكبانو يسان في ولكوتا كتا عرفا كنكا وبيتا عرفا كنكا كسو هجي باراو ومولوك مني على يمرالي كان يعني على كرا صلى الله عليه وسلم ولكوتا كبود دغو دولا كتا دغو دولا اكون نو يماوي جينو يما نو نغا نو يفرجو كولا
donc akom nunum flani wa kathiru min haula qad la ya'rifu dhalika anna min al-jinn dawbe uluta do ka fo ni jinne ka koye ale melike ka fo ko waliju ala be kaba ko kuye akara ale nyana ka fo ko nununa nyona udo ka soro nunun te limani hagikawe qur'anet doniyate atigla mogobolo mimba to nabe ala ka bonyaw ni shetanu ka nyagaminu na bolu don ka bonyona ako fayamkuruna bihi bihasabi itiqadihi ubena namara kala aka duskuna siri hakala na ya soro mushriku de kundu akumbe jo bato abe kalo ni lolo bato walolu na nyogona shetanu bena bu yereke o nyogona wiye pour que kaseko o jabla anyeko wala sa akadawla kasoro baratoye na soro abe kramo min fe wala nabi nyuma min fe wala be ma nyuma min fe wu yoro ko tigla mo nyona kanu juanye koro ina fo karamo wala nabi nyuma o de be ka kuma fe ina fo Allah subhanahu wa ta'ala ya fo akwa yawma yahshuruhum jami'a thumma yaqulu lil malaikati haula iyyakum kanu ya'budun qalu subhanak anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al jinna aktharuhum bihim mu'minun donc ala bena kununi ngel domina kanin tigla mo la kunu ala ba fo melekawiye yali nunun kumbe awde batwa melekaw ba fo sanabi antigi ala ede on mai nunun munu flani nunun kun chama ngabato ma fen kun kera jinew de kun dale do baton nu fenede la donc jinew ube mo chama nege ika doni anika duskuna siri anika tasra nyonala o de la mo dale no sugola ni mi yera ko se jina o be chendo o bu yera ke meleke o lo ki jamantu wi kanoro ba ko yera la kana ko sisa i choisira ala fe ikara wali jubaye donc ni wulila ikanno jemi ikan ninketa kanida tuguni ni mi da fini jama kono ni sange jama koro o yiga wali juya damne to de shetane damne to de fli wala da bo min kala me ti yera soro jamana wore ka duni min ni yera ta shilo donc mo min dale no sogo ko la mete ala kos ala sogo ni shetane sogo don ga bonyona we cheni do ko ala ka famia ni mandama subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين لا صنام إن شاء الله أنني كمان نفو منا فركة إن شاء الله وبنا أتقدمنا لفوق تابلا اللبنا قبلا أنغا باجي نوغا نمو من كرا أنجنين فين يبسيغا سو أنغا باجي نوغا المنبغاجي أوفيسيال على كرب السلام nasoro kono janyara problem foitala amankuna ayo fende from ndo ateka fo kabe ma kishikoma anyo fo kuma damnela ateka fo konia ke ko fentise kisoro ni kobe abe dabo fen fla de kama jine jugo be mami go ani dabali kele no mamina abe dabo ni fen fla de koso ni nunu kele ngele problème bila isega utiliser oga doge ka fo wa ni ma kan man mizani la ka be kan man mizani est-ce que do yi clé no ote ko jugo yo ala ka be kan man mizanna ala ka man mizan giriana e do te ko jugo yo ay iba fo mizan nyuma mizan ne parce que mizan e flade nyuma be ni wo ka bla mizan na fa nyuma na sikola ala be mogola so shetane be mogola so ala fanga di shetane ma bse ga mogola so be hadisa de ala kara ko sallallahu alaihi wasallam ni ma mi hereye ika ala tan ni wala ika la kalim moye ibare ka ko kadi mawmi
ziniya la kali mo ka ko mani mo men nabi yusuf alayhi salam ay problem so ay so ni moy so de bon akoni so juye o bora shaytané de la ika fa a'udhu billahi minash shaitani rajim shiya sawa ibe tuftufli ke numan fe na so ya ke yande kan a'udhu billahi ni daji tu ko fe bi yelma yam fe na so ya ke kini de ka a'udhu billahi ni daji tu li ko fe ibi yelma numan ka akoni wulla ikana fen foy fo mogoy o sugo la karla o ka fo ila sima donc o bayira ko ala be mogola sugo ala ye sidi shaytané ma be ga mogola sugo ah ko mo sira do di dawal ni mo jogo ata janga to tabi na abe bita o nambo ambe do babu kono antena tlabi erere sira ambe bita bla na la sona machine be sini darsu labana inshallah ambe olu nyinigalu ke pour que am se ka do fo ala na la sona ala kambe sabama